Auzu billahi mina shaitani rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Malende cɛ ani muso denmisɛn ani maakɔrɔba aw bɛɛ lajɛlen aw ni ɲankuma. Toujours aw n'aw balimakɛ n'aw dɔgɔkɛ n'aw denkɛ Mɔɔru Ɲasa tɔgɔ la an ka foli bɛ aw bɛɛ lajɛlen ye. O kɔ tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen, nin ye message ye k'a lase maliyɛnden bɛɛ lajɛlen ma. CDR bi diɲɛ yɔrɔ yɔrɔ ani CDR bɛɛ lajɛlen. Nin message dɔ ye ko nin video nin mago bɛ partager de la, a mago bɛ commentaire de la pour que CDR bɛ yɔrɔ yɔrɔ bɛɛ bɛ se k'a sɔrɔ cogo min na. A ka ca la mɔgɔ caman bɛ yen i bɛ se ka kɛ Espagne kɔnɔ yan nɔ n'i tɛ tɔgɔla ka message ami la i tɛ se ka nin video nin sɔrɔ mais ni video partager la mɔgɔ caman bɛ se k'a sɔrɔ k'a dɔn kunnafoni min bɛ yen nɔ k'a sidɔn. N balimaw n b'a fɛ ka kunnafoni jumɛnw fɔ a ye n'o ye message jumɛn ye. Espagne CDR olu y'a laɲini k'u b'a fɛ ka na ni an ka guide n'o ye Arasibati ye Espagne yan nɔ a kana meeting kɛ u fɛ Espagne yan nɔ. Ni Ala ka diɲɛ u ka laɲini sabatila a bɛ na u fɛ yan nɔ ka na meeting kɛ yan nɔ. N'a sera yan nɔ ni Ala ka diɲɛ meeting fɔlɔ bɛ kɛ Lerida mara la dugu min tɔgɔ ye ko Benefar. Benefar o meeting bɛ kɛ le 15 septembre an bɛ kalo min na ni le 15 n'o ye samedi nata ye wula fɛ 17h waati. A bɛ kɛ yɔrɔ jumɛn na an bɛna officier yira aw la ni maa mun bɛ se ka sɛbɛnni kalan o bɛ se k'a lajɛ k'a kalan ni maa min tɛ se k'a kalan an bɛ se k'a expliquer i ye dɔɔni. A bɛ kɛ Centro Coben a yɛrɛ ɲɛ b'a la a bɛ kɛ ko Centro Coben Carretera de Lleida a bɛ kɛ yen nɔ ni Ala jɛna n'a ye samedi nata wula fɛ 17h waati. Donc ni i sera yen nɔ an bɛna tila ka numéro bila duguma ni i mago bɛ information tɔ min na i bɛ se ka weleli kɛ ka o information ɲini i kan ka bɔ sira min fɛ olu bɛ i bilasira o la. O ye le 16 ye ni an bɔra yen o ye le 15 de ye. An b'a fɔ ko le 15 a fɔlɔ bɛ kɛ Lerida mara la Benefar le 15 samedi nata n'a diyara Ala ye. O kɔ tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen le 16 n'o ye dimanche n'o ye bi kunɲɔgɔn ye an bɛ bɔ yen nɔ an bɛ taa Valencia o bɛ kɛ le 16 dimanche nata wula fɛ 16h n'o ye lansara tile waati ye. O bɛ kɛ yɔrɔ min na o direction fana de ye nin ye ni maa min bɛ se k'o kalan Complejo de la Peticina Pasillo de la Peticina numero 42 o bɛ kɛ yen de dimanche nata n'a diyara Ala ye. O information de don k'o lase CDR bi yɔrɔ yɔrɔ i bɛ se ka nin video nin partager a bɛ se ka kɛ dɔ bɛ Espagne yan nɔ o mago bɛ CDR mɔgɔw la ou bien o mago bɛ ka taa nin meeting kɛyɔrɔ nin na bon ni o tɛ ne ka ami la o tɛ se ka video nin sɔrɔ mais ni i ye video nin partager a bɛ se ka kɛ o bɛ se ka video nin sɔrɔ a mago bɛ information na ou bien n'a mago bɛ ka taa meeting kɛyɔrɔ la an ka guide ka meeting kɛyɔrɔ la n'o ye Arasibati ye. Donc a bɛ weleli kɛ ou bien a bɛ nin direction ninnu ɲini a bɛ se ka taa yen nɔ ni Ala ka diɲɛ ye an bɛɛ bɛ se ka bɔ ka kɛ jamakulu ye cogo min na ka taa an ka guide kunbɛn a bɛna meeting kɛ anw fɛ Espagne yan nɔ. Donc a balimakɛ n'aw dɔgɔkɛ n'aw denkɛ b'a fɛ ka o message lase bɛɛ lajɛlen ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la CDR bi diɲɛ yɔrɔ yɔrɔ n'i ye nin video nin sɔrɔ i bɛ se k'a partager a bɛ se ka kɛ CDR bi yɔrɔ wɛrɛ la o mago bɛ nin information na k'a partager mɔgɔ minnu bɛ Espagne kɔnɔna la dɔ bɛ se ka kɛ a tɛ ne tɔgɔ la ka ami la mais ni a bɛ e ka ami la n'i y'a partager o b'a sɔrɔ o mago bɛ information min na ou bien n'o mago bɛ ka déplacer ka taa meeting kɛyɔrɔ nin na an balimakɛ ka meeting kɛyɔrɔ la Espagne kɔnɔ yan nɔ. Donc ni e ye video partager o bɛ se ka a sɔrɔ. Donc o kunnafoni de k'a lase maliyɛnden bɛɛ lajɛlen ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la CDR bɛɛ lajɛlen CDR bi yɔrɔ yɔrɔ. Donc ni aw balimakɛ ka message kunkurun dɔ ne k'o lase aw bɛɛ lajɛlen ma a fiche de nin ye ni sɛbɛnni ka nɔgɔ min ma o bɛ se k'a kalan ni kalan ka nɔgɔ ma n'o yɛrɛ ma nɔgɔ min ma an y'a expliquer cogo min na n bɛ segin a kan tuguni samedi nata n'o ye le 15 ye septembre a ka meeting fɔlɔ bɛna kɛ Lerida mara la n'an ko a ma ko Benefar. Benefar o ye dugu ye an b'a fɔ ko a bɛna kɛ yen nɔ wula fɛ 17h a bɛ kɛ yɔrɔ min na o sɛbɛnlen ye nin ye an seginna o kan aw ye o de ye nin ye ko Centro Coben Carretera de Lleida a bɛ kɛ yen nɔ de. Donc ni an bɔra yen nɔ samedi le 15 an bɛ taa le 16 Valencia ta bɛ daminɛ wula fɛ 16h n'o ye lansara tile waati ye o bɛ kɛ yɔrɔ min na fana o de yɔrɔ filɛ nin ye an y'o fɔ a ye Complejo de la Peticina Pasillo de Peticina numero 42 a bɛ kɛ yen de. Donc o information de don aw balimakɛ n'aw dɔgɔkɛ fɛ k'o lase maliyɛnden bɛɛ lajɛlen ma kɛrɛnkɛrɛnnenya CDR bɛɛ lajɛlen mɔgɔ mɔgɔ sigiyɔrɔ bɛn bɛ Espagne ma nin kɔnɔna na nin waati in na. Donc n'i ye nin video nin sɔrɔ i bɛ se ka partager a partageli kun ye dɔ bɛ se ka kɛ o bɛ e ka ami na Espagne kɔnɔ yan nɔ mais o tɛ ne ka ami la mais ni e y'a partager o bɛ se k'a sɔrɔ e fɛ
o kunnafoni de lo k'a ɲɛsin aw bɛɛ lajɛlen ma. nin kun ye message kunkurunin ye aw balimakɛ n'aw dɔgɔkɛ n'aw denkɛ fɛ togo la CDR tɔgɔ la Espagne yan nɔ. wa assalamu alaikum a k'an bɛn waati wɛrɛ.